ni la même billet et les la même kala bulo dai ni nga don kana bi jab don kana ne c'est bani ko oui fɛn bɛ sɔrɔ tubabu la ka dabali jugu bɔ mɔgɔ kan oui tubabu la ko kana fasa ko fɛn bɛ sɔrɔ a fɔ bamanankan ɲuman ɲuman na tubabu bɛ se ka dabali jugu wuli ka bɔ mɔgɔ kan cogo di voilà Ramsès II m'a répété tubabu bɛ se ka dabali jugu wuli ka bɔ mɔgɔ kan cogo di i b'o fɔ an ye ni dabari y'i minɛ i tubabu tigilama ni dabari y'i minɛ i ma kalan dabari tiɲɛ yɛrɛ turakata ye n'a ye i tubabu tigilama tubabu kalanden ko tɛ tubabu mansa ko tɛ tubabu tigi jeti ni dabari y'i minɛ e ma kalan fɛn tɛ fɛn kɛ cɛni min na o sigilen filɛ ɲɛkɔrɔ dɛ fɛn tɛ fɛn kɛ cɛni min na o de y'a wuli arabu ye. C'est ça, j'ai compris. Donc je ne dis pas trop, moi ça m'a pas trop calandé, trop tigui. C'est ça. Ne le fait, quand d'abord du coup, Willy Kabi, il y a un tournoi, mais il a jarabila. Allah. Tu vas voir, il y a beaucoup de peu. Mais bien sûr, tu vas voir, tu vas Trabu jigiso de bada. Badra est trobde métier fla. Quel est fla. Badra est trobde un missionnaire. Badra est foyen mi au numéro à la unité. Tout le monde a toro ni diogunanika. Mbalna ke malumso. Et va pour qui donne la donne TV Momo. Année le trône de la diplomatie. L'incarnation de son père Lalabi, quand mana Trabu Diviso Dinka. Quand tu m'as vu, ni doka d'abord du et c'est soïka. Trabu Diviso Diva, c'est au Wawar Cameron Biron au Nassim 6666. Il vaut Nassim Mine. Il va que bidon. Il veut 20 bidons d'un plat, ça va faire. Il est à Doumina, oui. Il est Doumina, il est doué en coffre. N'est pas doué en coffre. C'est un méni du Toronto à Sanfé. Il va gâter le coffre, je suis venu pour le faire tu boules en coffre. Il est dit qu'au Sira il Sanfé. Pas de la vie sur le Sanfé. Alors, pas de la vie sur le Sanfé. Il veut dire que Sira Sanfé. Il veut dire que je suis un bon. Très, ni carrément de rime, ni très que le grand Sanfé. Mobile vous voulez que je parle vous la clé. Ta frustration de sang, ta situation de sang. Vous n'avez pas de temps à sang sang donc. Et quand tu couches un peu en orienté, ni bien d'abord dire qu'au Europe de rien n'oublie qu'à dire. Au Europe, au Toy, au Sénégal, au Sénégal. Tout le monde n'est d'abord d'où vous voulez qu'à. Trop vous sauvez le dire le maral, le maral est trop bien, n'avez pas flat, qu'elle est flat, flower. Le mariage fait nous trouvions, mais il fonctionne 24 heures sur 24 heures. Au 24 heures sur 24 heures, il veut le mariage se fait chien que le mariage se fait chien que au chien que nasi, il veut se oublier sans qu'on la chien que nasi la nasi indana d'abord ni juga ni torom biga no wuli ka biga kasi ko ro kashi ni du yaba so wenda kata fili ro ni wuli ata mo nga d'abord biga bi se atima. Au toy, à part fila, savana, on est trop difficile d'engager les badra, seven, chien que, allez chien 110 fois, les badra, seven 110 fois, il veut y ou qu'on a bim, bimi falla y ou qu'on a, il veut une cause sur le date, la nage, la bonne mouta pour qu'elle niami, je lui donne 7 ans, ni ma finger d'avoir d'état. À la tisse en fio, car la très beau la à 4 d'avoir quitté. Sans rouleau, j'ai dit 7 ans. Vous sans rouleau, vous avez dit, à la tête, ça a dit quand tu le fais. N'avez pas d'abord fait le bac à l'envoi. On est à la sonne à toi, comme ça, à la mitisse à Natine. N'a dit quand tu le fais, à la sonne qui s'est dit. Ouais. Quoi est-ce que alors Ramsès II. Mais votre bourg, on a eu Adam a eu là. Il y a Adam a donné. Trouver Adam a donné. Ni trouver de tissu irima, ni de tissu trauma,
mais ala ye mɔgɔ min garisɛgɛ i ka se ka nin dɔn réel fila min kalan i bɛ k'i damana mɔgɔ ye e ne faamuya donc i bɛ fɛ ka dabali jugu wuli ka b'i kan ka siri jugu tigɛ ka b'i la yiri min bɛ yen n'a dili bɛ sira cɛtigɛ sira cɛtigɛ yiri dili i b'o bɔ k'a tigɛ tigɛ ka kɛ k'u wolonwula ka don daga kɔnɔ ka tobi k'a mɔ k'i kɔ a la siɲɛ 7 n'a tobi yɔrɔ t'i bolo a don kolon kɔnɔ i ka susu i ka mugu bɔ i ka to ka mugu i kɔrɔji la dabari min b'i kɔ juga kin kelen min b'i kɔ a b'a wuli ka bila pewu kasi na ka sabanan di basa o de ye danfɛn gɛrɛ danfɛn dɔ bɛ an b'a fɔ o ma ko sura kɔgɔma ni sura kɔgɔma n'a bu wayi n'o ye sura kɔgɔma faga ka bu b'a kɔnɔ a fara in kɔkan fara jalan in o kɔkan fara jalan in to i k'o ta n'i tɛ fɛ dabari k'i minɛ ni dabari b'i la ka dabari gɛn ka tila k'i yɛrɛ kisi to ka sura kɔgɔma kɔfa in ta k'a kɛ ka ji solution kɔnɔ k'i ko n'i b'a kɛ tuma o tuma i bɛ dusi la koli dabila walima i b'i ko dusi la i bɛ sɔrɔ ka ji kɛ son kɔnɔ ka sura kɔgɔma fara kɛ ka ji soli ka kɛ k'i ko ni dabari b'i la a b'a wuli ka b'i la nin kɛ don o don siɲɛ kelen sa hali n'i ye nin kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen kalo kelen kɔnɔ ala ka tɛ sɔn ka nin dɔ ka dabari boli jɔ min bɛ se ka gɛlɛya se blindé Ramsès II no bi an bɛ Lalabibougou nous sommes à Abidjan notre carrefour à Kwaba Lalabibougou appelez-nous 07 97 97 17 85